an filɛbagaw mɛ ni da ye mɛn tigi da ye n y'o de fɔ aw ɲɛna kuma o kuma anw bɛ dankɔrɔba kow de kɛ dankɔrɔba ko dama dama o de ka d'anw ye dankɔrɔba kɛnɛ na hali sisan nɔ an ye min fɔ aw ɲɛna ko daminɛ na an bɛ ka taa n'o taabolo kelen de ye an kun bɛ jɛmɛ dilannaw bara jɛmɛ bɛ dilan cogo di an ye caman y'o la jɛmɛ nafa hali sisan nɔ an bɛna tagalen o hokumu kɔnɔna na parce que n'i ko ko jɛmɛ nafa fɛn caman b'a kɔnɔ nisɔndiya b'a kɔnɔ ka dɔn kɛ k'i sen mugu b'a kɔnɔ ayiwa camanba de b'a kɔnɔ komi an ni jɛmɛ dilannaw tilala ɲɔgɔn na bi an ni jɛmɛ fɔlaw bɛ ɲɔgɔn na an n'a lajɛ olu fɛnɛ fɛ yen nɔ jɛmɛ baara bɛ cogo di yala olu ni jɛmɛ dilannaw ni ɲɔgɔn cɛ a ko bɛ cogo di jɛmɛ fɔlaw yɛrɛ bɛ jɛmɛ dilan u yɛrɛ ye wa u t'a dilan u yɛrɛ ye an t'o fɛnɛ dɔn nka hali sisan nɔ an bɛ taa ni o kɛ kelen ye bi an ni groupe koba mɔgɔw de bɛ ɲɔgɔn bolo groupe koba olu fɛnɛ ko koba de ka d'olu ye anw fɛnɛ ko dankɔrɔba ko de ka d'an ye bi ta tɛna kɛ basi ye k'an n'a mina dɛsɛ u ka ɲɛma an n'o bɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ an bɛna jɛ ka baro kɛ ɲɔgɔn fɛ k'a lajɛ ale yɛrɛ ye jɔn ye groupe koba yɛrɛ ye jɔn ye groupe koba yɛrɛ bɛ se ka mun kɛ koba min b'u kan tiɲɛ de don wa ayiwa nanga dɔ in to yen nɔ n t'o fɔ n balimakɛ ani ɲankuma marahaba kɔri baasi tɛ yen baasi foyi tɛ alhamdulillah ayiwa ka an lamɛnbaga jɛmakulu k'u bɛɛ fo a diyara n ye mali kɔkan ni mali sanfɛ an b'u bɛɛ fo ayiwa k'a yir'u la k'a fɔ ko ne de ye madu sanogo ye ni mɔgɔw b'a fɔ ma ko jifili n ye jɛmɛ fɔla ye d'accord an filɛbagaw aw yɛrɛ ye nin mɛn a tɔgɔ ye madu sanogo bɛɛ b'a wele ko jifili jifili an wele ka se aw ma bi ka na aw baro juguman tɛ jɛmɛ hokumu kɔnɔna na an bɛ fɛ k'a dɔn an kɔni b'a mɛn jifili yala jifili jumɛn kelen don parce que ne m'a fili est ce que jifili dɔ tun tɛ mali la min tɛ nin jifili ye ou bien jifili taara ka na de wa ɲininkali gɛlɛn i ka nin kuma ye tiɲɛ ye dɛ voilà jifili jumɛn kelen don jifili wɛrɛ tun bɛ mali la o tun ye catiribɔla ye a dara o de fɔlɔfɔlɔ la ko jifili ne ye jɛmɛ fɔla ye o y'a danna fɛnɛ na ko jifili ala de bɛ k'o la ala kɔni y'an bɛn tɔgɔ kelen na mɛ a m'an bɛn jamu kelen na a fɛnɛ tun tɔgɔ ye ko madu i y'a faamuya i y'a faamuya n y'a faamuya bon ne ka jifiliko in fɛnɛ o nana ne tun b'ale de ladege parce que ale ka catiri bɛ bɔ wagati min o y'a sɔrɔ ne fɛnɛ ka dɔgɔ dɔɔni donc a ka action ni mun taara jɛmɛfɔyɔrɔ la mun b'a ladege donc mɔgɔw bɛ yɛlɛ quoi maladɔ ka sigi kunkoloba jifili ka sigi kunkoloba donc o jifili togo o nana o sira fɛ o diyara n ye kosɛbɛ jifili an bɛ fɛ k'a dɔn madu yɛrɛ ye jɔn ye i bɔra min e bɔra jɔn ni jɔn na ayiwa toujours o kelen de don madu sanogo de don jifili ne fa tɔgɔ ye sunkalo sanogo ne ba tɔgɔ ye aminata koyita ne bɔra san toro ani karante la ne ye sangaden de ye n ye bɔbɔden de ye n fa ye bɔbɔ ye n ba ye bɔbɔ ye ne bɔra bɔbɔw de la n b'a f'i ɲɛna waso bɛ sankaw la a tɛ sɔn foyi den kelen ma n'i ye min ɲininka dɔrɔn ko ne bɔra san toro ani karante la jifili an ye a dɔn i bɔra mɔgɔ minnu na mais e donna jɛmɛ fɔlɔ cogo di a dirimuso i fɛnɛ kabako m'a ye dɛ a ye ɲininkali dɔw ɲininkalikɛla tɛ ayiwa ne donna jɛmɛ fɔlɔ la depuis ne san 12 san 12 ne tun bɛ boîte koloni n y'a daminɛ n tun bɛ fɔli tun b'an ka so n fa ye tamafɔla ye dɔnkilidala don n fa bɛ n ba ye an b'a fɔ ko yabara ye modèle dɔ bɛ yen nin tɛ yabara ya mais a modèle dɔ fana bɛ yen kolonkisɛ t'o la o baralaman de don u bɛ a tu ka babɛlɛ jɛman u b'a barani datigɛ a tɛ nin bɔ bonya la ka babɛlɛ k'a kɔnɔ donc a fana b'a
kan sugu wɛrɛ de mun ni yabara kan tigɛ ne ba kun b'o de fɔ mais a ka ca miyankaw ni sɛnɛfɔw de fɛ yen i y'a faamuya ne ba kun b'o de fɔ ka dɔnkili da bon ne yɛrɛ wulila n wulila k'o de sɔrɔ an fɛ yen ne yɛrɛ ye ɲɛkile o de ma n y'a daminɛ n bɛ boîtinin papier nɔrɔ boîtinin da la ka tobiɲɛw k'a la ka to ka mɔgɔw kulokɔrɔla gan tuma dɔ n'i y'o fɔ dɔrɔn o bɛ fara papier ci man gɛlɛn quoi donc ni n dimina papier kɔrɔ n kun b'a daminɛ lɔgɔti boîtinin yɛrɛ jalan na quoi donc fo carré kɔnɔ mɔgɔw bɛna ka na kangari da an ka so ko a y'a fɔ a ka cɛnin ye k'a y'an kulokɔrɔla tɔrɔ donc a daminɛna ten n fakɛ yɛrɛ o nana ye nin bɛ ka taa cogo min nin bɛna kɛ jɛmɛ fɔla de donc an ka bɔbɔ tama jamujan dɔ bɛ yen a b'anw fɛ yen bɔbɔla la de quoi i y'a faamu bɔbɔ tama jamujan dɔ de don donc ne fa yɛrɛ y'i sigi k'o jateminɛ est-ce que n'i ye nin tigɛ fila ye sisan a tɛ kɛ komi jɛmɛ ya a y'a jateminɛ cogo min a y'a tigɛ a cɛmancɛ la ka kelen tu komi jɛmɛ k'o di a ka juru don kelen na k'o bila ko ni nin cira ko n bɛna nin ta donc n y'a daminɛ ten n bɛ jouer denmisɛnninw ye dɔrɔmɛ 10 ani 5 o kɛra san toro ani karante la i y'a faamuya o kɛra yen a ko de kɛlen sanfɛfɛ k'a kow kɔrɔta sa n ka sɔrɔ ka na Bamakɔ yan o komi a bɛɛ bɛ ɲɛnabɔ yan alhamdulillah tabarikala o diyara n ye Madu ka jɛmɛfɔ kɔnɔna na e bɛ jɛmɛfɔ dɔrɔn de kɛ wa ou bien i bɛ dɔnkili da bon ne bɛ jɛmɛfɔ de kɛ jɛmɛfɔ de n ka baara yɛrɛ yɛrɛ ye mais dɔnkili da n bɛ n débrouiller dɔnkilida la n delila ka album kɛ o kɛra 2017 o titre ye juguya man ɲi bon n kɔni bɛ n débrouiller dɔnkilida la sinon jɛmɛfɔ de ye n ka métier ye ani o ɲɔgɔnna instrument caman baara in kɔnɔna na sisan nɔ juguya man ɲi ne ko n k'e ka mɔgɔw hakilila lajigin ka i kan fili ka mɔgɔw hakili jigin ni juguya man ɲi e k'i ka kan fili a ɲɛ tan problème t'o la juguya man ɲi n teri yo balima fila tɛ juguya man ɲi n teri yo iye n teri yo fila ni n teri yo mɔgɔ tɛ diya bɛɛ ye wara mana don so bɛɛ ka fɔ wara donna a ye taa fɔ sangadenw ye anw tɛ mɔgɔ si juguya waaw donc sangaw tɛ mɔgɔ si juguya la quoi cɛ n'a yɛrɛ ma dɔnkili da de est ce que ne tɛ don dɔnkili da la ne fɛnɛ ka to k'a fɔ k'u ka taa fɔ Tɔnbɔkutukaw ye k'anw fɛnɛ tɛ mɔgɔ si juguya la ok Madu baara in kɔnɔna na gɛlɛya bɛ nɔgɔya bɛ i ye gɛlɛya dɔw sɔrɔ a kɔnɔ wa a daminɛ ni bi cɛ sisan gɛlɛya in kɔni n terimuso siɲɛ wɛrɛ de an b'o baro fɔ komi n'i bɛ baara la ni nɔgɔya ba ma kɛ i tɛ se ka i ka gɛlɛya fɔ gɛlɛya min bɛ ne ka baara in na o ma ban fɔlɔ mais i bɛ se ka dɔɔni fɔ an ye n bɛ se ka dɔɔni fɔ n bɛ baara in yɛrɛ la n yɛrɛ ka groupe bɛ n bolo o ye n ka percussion groupe ye sɔɔni mɔgɔw bɛ n'o ye a ka di n ye o yɛrɛ y'a fɔlɔ-fɔlɔ ye fɔlɔ n ka mɔgɔ sɔrɔ mun bɛ se ka n dɛmɛ o la n ma o mɔgɔ sɔrɔ fɔlɔ i y'a faamuya voilà o gɛlɛya bɛ yen fɔlɔ d'accord percussion groupe in a sigi kuma mɛnna wa ou bien ale sigira sisan nɔ de a sigi kuma mɛnna dɔɔni a sigi ni nin sisan cɛ fɛn fɛn san 5 ɲɔgɔnna ye san 4 san 5 a b'o ka hukumu kɔnɔna la mais jɛmɛfɔ kɔnɔna na i ni mɔgɔ wɛrɛw ye baara kɛ min tɛ percussion groupe in ye yan ni mɔgɔ wɛrɛ ye baara kɛ ni mɔgɔ caman ye baara kɛ o mɔgɔ ninnu yɛrɛ n tɛ se k'u fɔ ka ban parce que a bɛɛ tɛ n hakili la Mali kɔni kɔnɔna yan n ye n jouera album 100 ani album 60 de la ani 1 minnu bɛ kɛ studio kɔnɔ i y'a faamuya a 1 na 61 na o kɛra n yɛrɛ ka album ye i y'a faamuya o tɛmɛnen kɔfɛ ni mɔgɔ wɛrɛw ye baaraw kɛ komi ka voyage groupe dɔ bɛ yen ko groupe Jatasiya ale ye rappeur groupe ba de tun don donc n'olu voyagera ka taa Danemark ka yɔrɔ caman kɛ o la
ni Adja Soumano voyagera ka taa Faransi ka caman kɛ o la bon o n'a ɲɔgɔnna caman ba ka fara Salfu kan ni Salfu voyagera o ka dernier album ne de y'o jɛmi bɛɛ fɔ bon an ye tournée caman kɛ ɲɔgɔn fɛ ni Salfu kɔni ni Salfu ye tournée caman de kɛ ɲɔgɔn fɛ o ye faragɛla ye. D'accord, an b'an profiter o la ka kuku kɛ u bɛɛ lajɛlen ye k'u fo k'u waleɲuman dɔn jɛmɛfɔ hukumu kɔnɔna na est ce que mɔgɔ bɛ yen nɔ degun bɛ Madu ni mɔgɔ min ni ɲɔgɔn cɛ yan jɛmɛfɔ hukumu kɔnɔna na bon a bɛ se ka kɛ ne de donna mɔgɔ dɔ gasi la n t'o kɔni kalama mais ne kɔni fɛ degun tɛ ne ni u si ni ɲɔgɔn cɛ wa ne tɛ fɛ degun ka kɛ ne ni u ni ɲɔgɔn cɛ voilà. Madu kunu jɛmɛfɔ taabolo i n'a fɔ e yɛrɛ ko i ka denmisɛnniya la aw tun bɛ jɛmɛfɔ dɔrɔmɛ 15 ani bi ta taabolo a bɛɛ ye kelen ye yan a bɛɛ tɛ kelen ye danfara jumɛn b'u cɛ a cɛ ka jan ɲɔgɔn na parce que bi ta wariko b'o la wariko tun bɛ fɔlɔ ta la mais bi wariko de ka jugu ni fɔlɔ ta ye i y'a faamuya e yɛrɛ fɛ o sababuya ye mun ye bon ne yɛrɛ fɛ o sababuya ye faamubaliya de parce que yanni i ka girin wari nɔfɛ bon mun bɛ se ka wari caman sɔrɔ ka d'i ma i ka kan k'o de kɛ fɔlɔ i bɛ wari sɔrɔ cogo min na yanni i ka girin wari nɔfɛ i bɛ wari sɔrɔ cogo min na i ka kan k'o de dilan ka ɲɛ i y'a faamuya n'o tɛ fɔlɔ an tun bɛ an ka patron minnu y'an kalan jɛmɛfɔ la ne ka 15 kɔfɛ an tun bɛ sara 150 de 100 o y'a sɔrɔ kɔɲɔ tilenkɛ 100 an bɛ kɔɲɔ tilenkɛ kɛ 700 o ni bi tɛ kelen ye dɛ k'a daminɛ sɔgɔmada fɛ fo sufɛ o ye tile 7 ye o n'a fɔra ko kɔɲɔ bɛɛ o ye dɔgɔkun kelen o ye une semaine peut-être o cayalenba ye 3000 ani 500. Allahu akbar yɔrɔ o don ni bi tɛ kelen o don ni bi tɛ kelen dɛ o don ni 100 dir'i ma o 100 bi se ka semaine kelen tile 15 k'i kun quoi mais sisan kow yɛlɛmɛna i y'a faamuya mais hali sisan ne kɔni bɛ min fɔ ne fɛnɛ ka kɔrɔ ni minnu ye denmisɛnnin minnu ye u ka fɔli de ɲɛɲini fɔlɔ k'a dɔn u ka mɔgɔkɔrɔbaw bonya minnu b'u ɲɛ fɔli la u ka olu bonya ne b'a ye mɔgɔ caman de b'a fɔ ko karamɔgɔ t'ale la fɔli in kɔnɔna na an ka baara kɔnɔna na a bɛ ne jatigɛ kojugu parce que ne ka faamuyali o ka bon ne kunkolo ma quoi k'a fɔ ko mɔgɔ de bɛ yen diɲɛ kɔnɔ ko karamɔgɔ t'i la ne bɛɛ karamɔgɔ ye Ala ye donc karamɔgɔ bɛ bɛɛ la i y'a faamuya i bɛ fɛn fɛn kɛ i b'a sɔrɔ dɔ y'a kɛ ka tɛmɛ e bɛna fɛn fɛn kɛ i b'a sɔrɔ dɔ y'a kɛ ka tɛmɛ donc karamɔgɔw bɛ bɛɛ la ne bɛ n karamɔgɔw fo k'u barikada olu kɔni bɛ lahara n bɛ hakɛto k'u kan Ala ka nɛɛma k'u kan i bɛ se k'a fɔ an ye karamɔgɔ tun ye jɔn ye ne karamɔgɔ 2 de tun bɛ ne na ne ka karamɔgɔ fɔlɔ o tɔgɔ ye ko Yakuba Koyita i y'a faamuya ale fa ni dunankɛ fa a ba ni dunankɛ fa u ye fa kelen ba kelen de dunankɛ Koyita an ka bɔbɔ dɔnkilidala ba dɔ don n yɛrɛ kɔrɔkɛ de don a banna a mɛnna voilà o fana dɔgɔnin de y'o ye komi a dɔgɔnin ye ne fana cogo min voilà o de ye nin kalan n ye jɛmɛ kalan n kɔrɔkɛ de fɛ bon o tɛmɛnen kɔ n nana kalan dunankɛ yɛrɛ dɔgɔkɛ fa kelen ba kelen o tɔgɔ tun ye ko Saka n nana tɔ kalan o fɛ i y'a faamuya olu de ye o 2 de ye ne ka karamɔgɔ ye karamɔgɔ kɔni bɛ ne na tabarikala Madu an bɛ nin bɛɛ la i ye furu kɛ tabarikala n ye furu kɛ dɛ ouais parce que muso 2 de bɛ n bolo i
j'ai 2 galons. Tabarikala. Voilà. O kuma na ay mɔgɔ tɛ siga o la ni kɛra 2 galons ye basi foyi t'o la ala ka denbaya ta fanga di ma. Madu bara in kɔnɔna na i ye nɔgɔya jumɛn sɔrɔ? Bon bara in kɔnɔna an ka bara in nɔgɔya o y'a wari dunni de koyi. Ouais. Parce que Jɛmɛ yɛrɛ filɛ yarɔ aw ko k'aw bɔra Jɛmɛ tuyɔrɔ la a y'a tu cogoya ye mɔgɔw bɛ n'o ye a samana cogo min mɔgɔw bɛ n'o ye a bɛna tila ka fɔ cogo min mɔgɔw b'o fɛnɛ ye Jɛmɛtulaw y'u ta tu k'a sama an bɛna fɔ bon anw yɛrɛ fɛnɛ b'a tu k'a sama k'a fɔ aw fɛnɛ b'o k'aw yɛrɛ ye anw fɛnɛ b'o kɛ anw yɛrɛ ye k'a sɔrɔ an ma taa n'a ye ninnu fɛ yen tulikɛlaw fɛ yen. Donc o b'a yira k'a fɔ k'aw ye baara in ta sun kɔrɔ voilà yanni bi ka se. Awɔ parce que ni anw yɛrɛ bɛ fɛ k'a kɛ an yɛrɛ sago ye fo an yɛrɛ k'a tu Jɛmɛ dilanna ninnu kɔni u b'a tu u fɛnɛ bɛ s'a tuli la dɛ u bɛ s'a tuli la u bɛ s'a samali la ka sama ka ɲɛ mais i b'a sɔrɔ Jɛmɛ fɔlɔ dɔw bɛ yen olu kɔni n'u ma dɛsɛ mɔgɔ wɛrɛ t'u ka Jɛmɛ tu o bɛ dépend a ka kɛ n yɛrɛ sago ye voilà. Madu Jɛmɛ yɛrɛ filɛ nin n'i y'a ta k'a lajɛ an ka laadalafɛn kɔrɔ de don kɔrɔlen est-ce que Jɛmɛ tun bɛ bɔ gansan? Jɛmɛ bɔ ko kun ka ca Jɛmɛ bɛ bɔ ko minnu na a ko kun ka ca parce que fɔlɔ u b'a fɔ fɛn dɔ ma ko tabale a Jɛmɛlama de don dɔw bɛ yen olu bɛ fɔ ni fɛn dɔ ye mais dɔw bɛ fɔ ni bolo ye n'i kun y'olu mankan mɛn n'o y'a sɔrɔ ni kɛlɛ tɛ yen i b'a sɔrɔ jamanakuntigi dɔ sara ou bien koba dɔ tun bɛna kɛ donc n'i y'a ye anw yɛrɛ y'an ka groupe tɔgɔ da ko groupe koba a sababu b'o yɔrɔ ninnu na quoi parce que généralement Jɛmɛ bɛ bɔ ko minnu na a bɛɛ ye kobaw de ye quoi n'a faamuya donc. Madu diɲɛlatigɛ yɛrɛ la mun de bɛ ko man di ye fiyewu? Min man di ne ye o ye fantanya de ye sɛgɛn man di ye dɛ ne kɔni o kelen o man di ye dɛ. Donc e yɛrɛ tɛ fɛ ni fantanya ka ɲɔgɔn ye fiyewu? Jamais diɲɛ kɔnɔ o man di ye dɛ. O tuma na an n'a fɔ ko fantanya ka taa ka bɔ Mali la. Voilà. Sisan ni ne ko n bɛ Madu invité sisan plat jumɛn de ka di ye? Plat min ka di ne ye bon ne ka ko man ca o ne kɔni ye salen barakɔrɔla kɛ ka to k'o kɛ cɛbujɛni kan o bɛ passé yɛrɛ de zamɛ cɛbujɛni. mais e ko cɛbujɛni est ce que musow la wɔlɔfɔ bɛ musow la? Bon wɔlɔfɔ tɛ ne muso la mais kɔrɔbɔrɔ bɛ ne musow la voilà a bɛ se fakoyi tobi la kɔrɔbɔrɔ dun ta ye fakoyi de a bɛ se wujula dilan la bon ne yɛrɛ dun fɛnɛ dumuni min ka di ne yɛrɛ ye fɛrɛ yɛrɛ ka fara nin fɛn fila kan o ye fakoyi ni wujula ye. O kuma de y'an sɔrɔ yen nɔ. Madu sisan an bɛ Jɛmɛw ye an kɔni fɛ a bɛɛ ye Jɛmɛ kelen ye mais dɔ y'a fɔ ne ɲɛna ko Jɛmɛw bɔlen don ɲɔgɔn na ko solo b'a la bazi b'a la n'i ma fili solo k'o bɛ kan misɛnnin fɔ bazi o bɛ kan girinman fɔ tari a bɛ cogo di de? E yɛrɛ dɛ i b'a sɔrɔ e bɛ ko in kalama dɔɔni koyi e bɛ sɔn ka kɛ ko in kalama dɔɔni. N bɛ fɛ ka kɛ dɔnkilidala de ye. Tabarikala ayiwa Jɛmɛ kɔni a solo n'a bazi n'a fɛngɛ anw yɛrɛ nana n'o ye walasa ka kɔn bɔ ɲɔgɔn kɔrɔ ka différence dɔw ni ɲɔgɔn cɛ ka harmonie k'a la accompagnement bɛ yen solo bɛ yen bazi bɛ yen i b'a sɔrɔ solo kan jalen don ni accompagnement ye dɔɔni accompagnement fɛnɛ kan jalen don ni bazi ye dɔɔni bazi bɛ duguma donc a ko b'o cogo la. An b'a ye groupe caman na i b'a sɔrɔ u ka Jɛmɛden de ka ca ni fɔlifɛn wɛrɛ mais an ɲɛ b'a la e ka fɔlifɛnw soginen don gɔni bɛ yan bala bɛ yan dunun bɛ yen ka fara Jɛmɛw kan munna? parce que ninnu filɛ nin ye anw yɛrɛ tɛ dɛ anw bunadamadenw tɛ dɛ ninnu ye fa kelen ba kelen de ye ninnu gɔni ni bala ni dunun ni Jɛmɛ
fa kelen ba kelen sin ta ka sin bila nin ye yiri de ani golo tiɲɛ tɛ nin fana ye yiri ani golo nin fana ye yiri ani golo nin fana ye yiri ani golo olu kuma la sisan non o b'a yira k'a fɔ ko olu de kan ka taa ɲɔgɔn fɛ de kan ka taa ɲɔgɔn fɛ komi anw yɛrɛ kan ka taa ɲɔgɔn fɛ cogo min sisan nɔ Madu bɛ kɔɲɔsumu ni denkuniw kɛ wa ou bien i dan ye concert dɔrɔn de non ne bɛ nin bɛɛ kɛ n ka jugu min ma o ye kɔɲɔsumu ani kɔɲɔ yɛrɛ fɔli ani denba kulonkɛ ninnu n b'olu bɛɛ kɛ ni fɛn fɛnɛ n'i mago jɔra ne na ne bɛ nin bɛɛ kɛ ayiwa an filɛbaaw ne ɲɛna ko faamuyali caman sɔrɔla nin ko in na sisan nɔ sa an ka ɲininkali kurun b'a fɛ ka se tiɲɛ na nka yanni an ka fara ɲɔgɔn na an bɛna lajɛ ka fɛn fitinin kɛ ɲɔgɔn fɛ f'an k'a dɔn jeme yɛrɛ bɛ se ka kan jumɛn f'a ɲɛna parce que a bɛ n'a fɔ ko kanko fɛnɛ b'a la han ou bien o t'a la de jeme kɔni jeme yɛrɛ n'i ko k'i bɛ jeme yɛrɛ tɔgɔ fɔ yɛrɛ i b'a fɔ jeme ma de ko waraba n m'a faamuya cɛ nin bɛ minɛli kɛ fan caman fɛ dɛ ye jeme a bɛ farafin minɛ e ka démonstration dɔ k'an ye ta i kelen dɔrɔn est-ce que ne ko n bɛ nin fɔ sa n bɛ se ka nin fɔ wa d'accord Madu sisan i ni i ka baarakɛɲɔgɔnw ani i ka cɛdenw mais jɔ bɛ da bɛ dɔn dɔ la est-ce que Madu hakili jiginna la k'a fɔ ko n'ale tɛ yen jifili dɔ in taara cogo min na mɔgɔ wɛrɛ bɛna sɔrɔ min bɛna Madu ɲɛnafin bɔ an na kalanden kunda o mɔgɔ bɛ sɔrɔ koyi o mɔgɔ bɛ sɔrɔ o mɔgɔ bɛ ne yɛrɛ ka mɔgɔw la ne ka mɔgɔ ninnu cɛ a waraw don dɛ u bɛ minɛli kɛ ye i bɛ n'u ye o mais min mɛna dabali ban fɔlikɛla ninnu a bɛ fɔ k'u caman ye wara ye mais a dɔw u ye fɛn dɔ fɛnɛ fɔ dɛ ko muso minɛ waraw de ka ca u la o bɛ ne taw la n tɛ fɛ ka mɔgɔ de yira sinon o bɛ ne ka mɔgɔw la yɛrɛ de u ma ɲi d'accord sisan ne bɛ sira d'aw ma a ka morceau kelen dumanba fan kunna pour que ani jemetulaw an k'a dɔn k'a fɔ k'an bɔra jemetulaw bara an bɔra fɔlikɛlaw fɛnɛ bara o tɛ ala sago aw sago Kanima tunya oro kanima jotini
filɛbagaw n ye min fɔ aw ɲɛna o de ye nin ye an tun bɛ Dankɔrɔba kɛnɛ na ani jigifɔlaw tun bɛ ɲɔgɔn bolo kɛrɛnkɛrɛnnenya groupe koba mɔgɔw donc an b'u fɔ k'u waleɲuman dɔn u ka bisimilali ko ɲuman na parce que olu de sɔnna ni an n'u ye baro kɛ o nɛgɛ in na ni masa in m'an ka jɔnya joona don n'a nataw kɔnɔ an na ɲɔgɔn sɔrɔ Dankɔrɔba kɛnɛ wɛrɛ kan aw k'an bɛn